Manifin ni fili jɔjɔ ma laban ko u b'i kamana gan kuma dɔn ko tɛ ka fɔ ka walimadɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲakuma minnu sigilen bɛ ka ɲɛma da Sirifila TV jɛ kan so fɛ. Jɛmukan min ni an k'a ma ko an danbe ka baro kɛ ni maakɔrɔw ye janko sifinnakaw ka se ka somɔgɔ sama sɔrɔ nin y'an sigilen ye o jɛmukan kan. O la kuma ni kuma an b'a sigi an bɛ wuli ka se maaw ma minnu ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ kuna adamadenya na janko u ka se ka anw bilasira. Bi an wulila ka se an ka maa dɔ ma, maa min tɛ maa dɔw ye Mali kɔnɔ a ka di k'a fɔ diɲɛ bunakun kan. An n'a kɔrɔfɔ segin a yɛrɛ ma, a ka foli lase maaw ma, k'a tɔgɔ ni jamu fɔ maaw ye, an ka sɔrɔ ka ɲininkali ta ka ɲɛsin a ma. N balimakɛ, e ni ɲankuma. Nba. Siribila. Bisimila. Ko ni baasi tɛ yen? Ko ni baasi la? Alihamudulila. Tɔɔrɔ si la. Ko ni baasi t'aw la? Baasi tɛ yen. Ko Tamanikaw ka belebele. K'an b'a fo. Ko dɔrɔmɛ karamɔgɔ. Amadu Jigiba. Ko dugukɔrɔ sigi la, ko maa dogolen tɛ, a taara kanuba belebeleba don, o don, a ma dogo Mali maa si la. Ayi, bɛɛ b'o dɔn, bɛɛ b'o dɔn. Karamɔgɔ, ɲininkali fɔlɔ min ta k'a ɲɛsin e ma, o de ye k'a fɔ e ye dɔgɔnɔ ye, bawo Jigiba o ye dɔgɔnɔ ye, o tɛ? O la dɔgɔnɔ ani siya dɔw bɛ Mali kɔnɔ ko bozo don. Yɔrɔ sira dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o ko sinankunya, sinankunya belebele. Ɔ mais yala sani an ka se an ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di, e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ sinankunya kan anw ye? Mali sinankunya kɔnɔ, an nana sɔrɔ yan an ka maakɔrɔw, o don, kabini Mali sigira san caman kɔnɔ, o don, anw ye denmisɛnninw ye, maakɔrɔw tɛmɛna ko bozo a n'a dɔgɔnɔ, an nana sɔrɔ yan, o don, ko furu sira fɛ. Sinankunya ye min ye, sinankunya ye min ye, i n'a fɔ sinankunya, ne ko karisa sinankunya donna e ni karisa ɲɔgɔn cɛ. Sinankunya dɔrɔn, bozo ni dɔgɔnɔ dɔrɔn tɛ. Sinankunya, ne ko sinankunya dɔrɔn, ko caman b'a kɔnɔ. O don. Ko caman ye jumɛn ye? Ni sinankunya, aw tɛ ɲɔgɔn faga. Ni sinankunya, aw tɛ kojugu se ɲɔgɔn ma. Awɔ. Ne ko sinankunya, bon i b'a sɔrɔ ko gɛlɛman dɔ nana, a tɛ ban, dugu in kɛlɛ wulila, walima kɛlɛ in tɛ se ka jigin bilen. Bon ni i sinankun dɔ nana, a karisa a da donna nin kuma na, nin y'ale sinankun ye, o don, ale a ka bila kuma na ka ko in ka nɔgɔya. Sinankunya. O ye sinankunya ye. Awɔ, sinankunya. I n'a fɔ ko kɛlɛ dɔ wulila, kɛlɛ tɛ jigin bilen pewu. Awɔ, mɔgɔ parce que a bɛ gɛlɛya, dugu bɛ dugu ci kuma don. O don. Ni dugu cira, parce que a bɛ degun kɛ dugu fila ma. O don. Parce que mɔgɔw bɛ wele sinankunya, jeliw tɛ dɛ, jeliw ta ye danfara ye. Jeliw ta ye danfara ye. Sinankunya, mɔgɔ dɔw wele n kɛrɛfɛ, ni karisa ye an ye denmisɛnninya kɛ. O don. An sigira ɲɔgɔn ma, mais siya ko tɛ, mais an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bonya ni karama na, mais i da don nin kuma na ka ko nɔgɔya. O ye sinankunya ye. O ye sinankunya ye. A bɛɛ, parce que bɛɛ ka sinankunya bɛ yen. O don. Mais sinankunya min ka gɛlɛn sinankunya kɔnɔ, furu kɔnɔ, dɔw ka sinankun, dɔw b'a furu. O ye tiɲɛ ye. Mais dɔw ka sinankun, o tɛ kɛlɛ kɛ. Dɔw ka sinankun, olu bɛna, u bɛ ɲɔgɔn lagosi, parce que dɔw ka sinankun, dɔw b'a fɔ de dɔrɔn de ɲɔgɔn ka u ka sinankunya u t'a matarafa. U t'a matarafa. Nin ye tiɲɛ ye. Sisan karamɔgɔ ye nin faamu kosɛbɛ. E bɔra ka min fɔ sinankunya la, nin ye a jɛlen ye ko tɔri tigɛ. Maa tɛ maa ɲininka ko i ye mun fɔ o. Bawo i y'a fɔ cogo min na, sinankunya ko kɔrɔ don anw ka danbe la, an nana minnu sɔrɔ yan. Fɛn dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ, mais sinankun bɛna kuma fɛ, a b'a dabila. O tɛ? O don. Sisan o la, mais dɔgɔnɔw ni bozow ka sinankunya, yala a nana cogo di? Bozo ni dɔgɔnɔw ka sinankunya, bon dɔgɔnɔw bɔra Manden. Manden. Bon dɔgɔnɔ, Dɔgɔnɔ kɔrɔ. Awɔ. Bon, dɔgɔnɔ tɛ yen. Bon, an ye maninkaw de ye. Maninkaw. Maninkaw don. Parce que maninkaw cogo di? Manden fɔlɔ fɔlɔ, minnu ye sigi kɛ Manden, mandenkaw. O don. Mandenkaw ni maninkaw tɛ kelen ye dɛ. N tulo b'i la. Mandenkaw, n'i ko mandenkaw, a bɛ se ka kɛ e wolola Manden, e ye mandenkaw de ye. O don. Mais e ye maninka ye, o tɛ kelen ye. Bon, mandenkaw, maninka, kakɔlɔ, kasɔnga, maraka. Maraka de ye fɔlɔ ye Manden. O don. Filanan, kasɔnga. Sabanan, kasɔnga, kakɔlɔ. A kakɔlɔ. Sabanan, o ye maninka de ye. Maninka. Naaninan, o ye dɔgɔnɔ. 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 Dɔgɔnɔ tɛ ko siya tɛ. Aw siya tɛ. Dɔgɔnɔ tɛ siya ye. Maninka de ye siya ye. Mais maninka ni boso bɛ furu. Awɔ. Bon, maninka ni boso bɛ furu. Furu kɛ. An ye maninkaw dɔ ye, a ye bosomuso ta. O bɛ kɛ. An y'a ye. Mais parce que an ye maninkaw de ye. Manden kɔnɔ, an bɔra Manden kɔnɔ ka taa Bandiagara cogo di? An tulo b'i la. Ni an tatɔ, o y'a sɔrɔ jɔnya tile, a kaba, Sibi kaba. U bɔlen, u y'a fɔ cogo min na. Bon, an ye maakɔrɔw ɲininka. Kabini an ka lawale kɔnɔ. O don. Manden sigiba, Manden mɔgɔ min ye Manden sigi, kabini bila Mali kɛra Mali ye. O don. Bon, cɛkɔrɔba 600, cɛkɔrɔba 30, a n'a cɛkɔrɔba 2. Cɛkɔrɔba 600, cɛkɔrɔba min ye Mali sigi. O don. O y'a sɔrɔ Manden sigi kuma waati. Cɛkɔrɔba 600, cɛkɔrɔba 32. I tulo bɛ ko na? N tulo b'a la. Ok. Bon, a kɛlen kɔ, parce que sisan dɔgɔnɔw bɔra, o y'a sɔrɔ k'u bɛna fɛ ka taa Bandiagara, o y'a sɔrɔ fulaw de sigilen bɛ yen. O don. Fulaw sigilen bɛ yen, boso tɛ yen, bamananw tɛ yen, u ma bɛn. A b'a sɔrɔ fulaw de kun sigilen bɛ yen. O don. Bandiagara. U bɔra k'u bɛna, fulaw de y'u bisimila Bandiagara. O y'a sɔrɔ boso tɛ yen. N bɛ na ne dɛ. N tulo b'i la. Ɔ, sisan a kɛlen kɔfɛ, bosow ko bosow y'a nana cogo di? Ma ɲinɛ, cɛkɔrɔba 30 ni cɛkɔrɔba 600, cɛkɔrɔba 32 kɔnɔ, olu ye Manden sigibaw ye kabini Mali sigira, cɛkɔrɔba minnu y'a sigi. O don. U kelen kelen kɔnɔ. Don dɔ la, an bi n'a bi ta jara, dɔ wɛrɛ an bɛna sigi fana tuguni. Question bɛ posé. O don. Ɔ, sisan dɔgɔnɔw ni bosow nana yɔrɔ min na, Bandiagara, dɔgɔnɔw ta tɛ. Bandiagara ye fulaw ta ye. Mais an ka an bɔra Manden de o. An bɔra yen. Fulaw de ye an bisimila. An ka jatigi, o kɛra fulaw de ye. O don. Bon, an ka jatigi kɛra fulaw ye. Fulaw de ye an bisimila. Fulaw tɛ sigi yɔrɔ kelen. O don. Bon, n'u ka samiya sera, u bɛ sigi. Mais ni samiya tɛmɛna la, bin tɛ yen. U bɛ ka u bɛ taa yaala ka misiw gɛn ka taa bin sɔrɔ. Mais sisan bin yaala k'a ɲini k'a di baganw ma. Olu bɛ sigi ka taa sigi yɔrɔ la. O don. Bon, an taara sigi Manden, Bandiagara. Bandiagara sigili kɔnɔ, o kɛlen min kɛ, bon, fulaw de, fulaw dunanw nana, a denkɛ de nana dɔrɔn ko fa ma, ko nin fana ye olu bɔra min? An bɔra Manden. Manden. Manden mun ye an bɔ? Filani fila. Filani fila. An bɔra, n b'a ɲɛ f'i ye. Filani fila de wolola, olu fila bɛɛ cɛ ka ɲi. Dɔgɔnin ko k'a b'a fɛ. Kɔrɔkɛ ko k'a b'a fɛ. Ko dɔgɔnin ko k'a b'a fɛ. Kɔrɔkɛ ko k'a b'a fɛ. Fa ko ko ni muso ma di kɔrɔ ma, a tɛ di dɔgɔnin ma. Bon, a tɛ di wada. Dɔ in dira, dɔgɔnin filani fila in, kelen dira bosow ma. Boso y'a furu. Kelen dira kakɔlɔw ma. Dɔgɔnɔkɛ de dimina, a taara fulamuso furu dɔgɔnɔdugu la. A ye Manden bila o de kan. A taatɔ a ye taa ni minɛn cɛ. Fa ma di dɛ. Awɔ. A taara fulamuso de furu. Fulamuso furulen kɔfɛ, a taara bisimila, fulaw y'an bisimila, an ye fulamuso furu, dɔgɔnɔ bɛ fulamuso furu. Bon, an ye fulamuso ta, o y'a sɔrɔ an ma maninkamuso ta, an ma siya wɛrɛ ta, an ye fulamuso ta fɔlɔ fɔlɔ. Mais a fa ye dɔgɔnɔ ye. O don. Ɔ, a bamuso ye fula ye. Fula ye. Sigi kɛra tan. A kɛra ten. O ye kɛlɛ fɔlɔ kɛ. Denkɛ de bɔra ka taa misigɛnyɔrɔ la, ko ale ka yɔrɔ don, ko ka wuli ka bɔ yen. Fa ko k'a ma ko ayi, ne de y'i bisimila, karisa bisimila, kana kɛlɛ kɛ, k'u ka jɔ fɔlɔ. Denkɛ de ka di gɛlɛya ka sɔrɔ ka taa dɔgɔnɔkɛ in minɛ. A y'a a ka o ye kɛlɛ daminɛ. Mais dɔgɔnɔkɛ wulila dɔrɔn ka sɔrɔ ka fulakɛ in, a y'a bugɔ, ka sɔrɔ a sera a la, a y'a labi ko k'a dɔn a ka farin. A ka farin. Mais a ka farin siya tɛ. Dɔgɔnin fana ye bɛɛ dɔgɔnin ye anw de ye. Mande dɔgɔninw bɛɛ ye an de ye. Dɔgɔnɔ. O ye a dɔgɔnɔw tatɔ filɛ nin Bandiagara. Bandiagara filɛ. Est-ce que i y'a faamuya? N ye nin faamu kosɛbɛ. Bon, dɔgɔnɔw tatɔ filɛ nin Bandiagara nin cogo de la. Mais u b'a segin bilen tuguni, o sigi bɛnna yen nɔ. Ani fulaw bɛ ɲɔgɔn kan, kuma dɔ u bɛ kɛlɛ, kuma dɔ la u bɛ ja. Kuma saba b'a la, parce que yɔrɔ ye fulaw ta ye, fulaw de y'an bisimila. Mais fulaw ma se ka sigi min kɛ, fulaw taara ka sɔrɔ an ye so jɔ, fulaw taara ka sɔrɔ ka an ye so jɔ, fulaw ye u ka bugu bila ka taa k'u bɛna samiya fɛ, k'u bɛna ka sigi, o y'a sɔrɔ an ye so jɔ ka ban, an y'u ka yɔrɔ minɛ. Baasi tɛ. I y'a faamuya? N ye nin faamu. Bon, tuguni n bɛna to bosow fɛ. An ni bosow ye sinankunya ta ɲɔgɔn na, furu tɛ kɛ. An tulo b'i la. Furu tɛ kɛ. Furu ma deli ka kɛ fɔlɔ. An ma mɛn fɔlɔ, a tɛ kɛ, parce que nin waati in kɔnɔ, silamɛya ko t'a la, jɔnya ko t'a la, bon, janya ko t'a la, amandi t'a la, silamɛya t'a la, arabuya t'a la, parce que dɔgɔnɔ ni bozo furu a ma kɛ fɔlɔ. A ma kɛ. O ye kɔrɔ jumɛn? A o fɔ n ɲɛna. Bon, caman ta sinankunya kɔnɔ furu kɛra o. Caman ko tɛ joli bɔ ɲɔgɔn na, dɔ ye ɲɔgɔn faga. O don. Ɔ, bɛ munna dɔgɔnɔw ni kadɔw tɛ dɔgɔnɔw ni bozo de furu ɲɔgɔn ma munna? An tulo b'i la. An y'a mɛn cogo min na, dɔgɔnɔkɛ ani bozokɛ kungokolon jan fɛ, u bɛ ka tali, dɔgɔnɔkɛ tununa pewu. Dɔgɔnɔkɛ tununa pewu. A tununa. Bozokɛ ko a ma ko a jɛgɛ kɛnɛ tun b'a bolo. Jɛgɛ kɔni bɛ bɔ ji kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn. O don. Bon, jɛgɛ b'a bolo. A ko a ma ko a nin kɔni bɛ ji nɔgɔ bɛ nin na. E nin sɔrɔ min? O don. A ko ne nin de sɔrɔ nin yɔrɔ nin na, mais yɔrɔ ka jan dɛ. I tulo bɛ kuma na? N tulo b'a la. A ko e nin jɛgɛ in sɔrɔ min? N balimakɛ, ko i bɛ jɛgɛ in sɔrɔ min? Ni jɛgɛ in a bɛ bɔ fo yɔrɔ jan na. Ni jɛgɛ bɛ sɔrɔ na, ale ko a b'a fɛ ka a b'a fɛ ji nɛgɛ de b'a la, parce que a ma ji sɔrɔ fɔlɔ, a mago bɛ ji de la ka bozokɛ nɛgɛ ka gɛrɛ pour k'a ka yɔrɔ ɲininka, pour que a ka se a bɛ ji ma ji min. O de la ka taa bozokɛ y'a ye min kɛ, bozokɛ y'a lɔn ko n'i y'o don sisan, n'i bɛ jɛgɛ fɛ, n'i ko jinɔgɔ bɛ mɔgɔ min na, n'i ko jɛgɛ d'a ma, a mɔgɔ t'a la o. A mago t'o la. I y'a faamu? Bon, bozokɛ ye jɛgɛ bɔ, ko n balimakɛ ko hɔn, ko ayiwa ni min sɔrɔla ni yɔrɔ tɛ nin yan, k'a kan di ale ma, ko ni fɛn in bɔra yɔrɔ min na, k'a mago b'o yɔrɔ la. A mago b'o la. A y'a faamu? A bɔn, o bɛ ka tali. Bon, a t'a fɛ a bɛ jɛgɛ in cɛ ka d'a ma, a mɔgɔ tɛ jɛgɛ la parce que jinɔgɔ b'a la. Minɔgɔ de b'a la. Minɔgɔ de b'a la. Minɔgɔ de b'a la. Minɔgɔ min b'a la, parce que a ka girin. N'i ye jɛgɛ sɔrɔ ka taa n'a, parce que hali n'a ye dumuni kɛ, parce que a tɛ ale la. Parce que kɔngɔ fana b'a la, jinɔgɔ b'a la. Bon, o de la a b'a fɛ ka ji de ɲini ko la ka n balimakɛ kɔ k'i ka nin fɛn ninnu bɔra yɔrɔ min na, k'a mago b'o de la. A ma ɲɛ, a ma ɲɛ min kɛ, ko a ko a ye ɲininka vraiment ko bada bɛ yɔrɔ nin bɔra min, k'i bɛ ka bɔ yɔrɔ ɲini k'a kɔ, an ka taa. A ye tugura bozokɛ in kɔ, a ye ka jɛgɛ bɛɛ bila. Jɛgɛ bɛ toli ko a bɛ dun. O y'a sɔrɔ jɛgɛ ye, u bɛ ka taama, u bɛ ka taama, u bɛ ka taama, u bɛ ka taama, jɛgɛ bɛɛ ɲini k'a tiɲɛ, kasa b'a la. Ɔ, ko kasa b'a la. A ko yalama ko kasa b'a la, kɔ jɛgɛ in kasa b'a la. Yala ko dɔgɔnɔkɛ ko k'a ma, wala e tɛ jɛgɛ in, i t'a boso wa? Ko a bɛ boso de, ko k'a boso, k'a ka golo bɔ a la. I kulo b'a la? N kulo b'a la. Bosokɛ in lalima don, parce que ala y'o ko ale ka b'a fɛ ka jɛgɛ in, k'a bɛ kɛ cogo di? K'a ka boso ka lajɛ. O la ko jɛgɛ, golo tɛ jɛgɛ la. Ɔ bɔn sisan a ye jɛgɛ in ta k'a bɛna boso ka lajɛ, k'a bɛna boso pour que kasa b'a la, a bɛ ka toli. A bɛ ka k'e bɛ ka boso wa? K'a bɛ ka boso. A bosora wa? Dɔgɔnɔkɛ taara jida sɔrɔ min kɛ, ale bɛ jɛgɛ boso la, dɔgɔnɔkɛ y'a ka ji min. I ka tila, i ka boso, a boso. Awɔ. I y'a faamu? Ko ka boso. A sɛgɛnna, a bɛ ka boso, golo bɛ ka y'a kɔnɔ. Ɔ fɛn parapara bɛ ka bɔ a la, parce que a bɛ ka jɛgɛ in parapara ka taa taa boso ka bɔ. Ɔ k'a kɛra cogo di? A boso. Boso e kɔrɔ yan. Awɔ. Ko boso, a bɛ ka boso. A bɛ ka boso. Awɔ. A bɛ ka boso sisan. Bon komi a bɛ ɲumanya kɛ ka ban. A yɔrɔjan boli, a ye yɔrɔjan bɛɛ boli ka na fo yen nɔ. Ko ni o don sisan, a ko ni e sɛgɛnna, ko a sɛgɛnna. K'i sɛgɛnna, ko a sɛgɛnna. A ko ni o don sisan, ɔ ale bɛna min kɛ, ko kɔngɔ b'ale la. Sisan a ye ji min ka ban, kɔngɔ y'a minɛ. I y'a faamu? Jɛgɛ kasa. Ko kɔngɔ, jɛgɛ in kɔnɔ, o ye jɛgɛ da. O ye jɛgɛ da kɛrɛfɛ. Ale sɛgɛnlen, a bɛ taa bada la, k'a bɛ tigɛ ko. A sɛgɛnna ka jɛgɛ boso, a ma se ka boso. A bɛ ka tigɛ ko, a na bada la. Fɛn dɔ bɔra tu kɔnɔ ka taa bada kɛrɛfɛ ka jɛgɛ in ta ka taa. Jɛgɛ in bɛɛ ta ka taa. O ma tɔn. Bosokɛ bɔlen wa sisan, a jɛgɛ tɛ yen. Kɔngɔ b'u fana la, kɔngɔ bɛ dɔgɔnɔkɛ la, kɔngɔ b'u la. Ko an b'a kɛ cogo di? A kɔngɔ bɛ e la, sisan i ye ji min, kɔngɔ b'i la. Ɔ kɔngɔ bɛ ne fana bɛ ne la. Ni o don sisan, ɔ n bɛna n ka woro tigɛ, an bɛ tasuma minɛ, an b'o jeni, n b'an di dɔgɔnɔkɛ ma. Komi a b'a kuma bɛ ka jɛgɛ de d'a ma. Mais jɛgɛ dila ka taa, kɔngɔ la n'i ye jɛgɛ ta ka taa. Bon jɛgɛ tɛ yen fɔlɔ, parce que a ye fana, sisan ko jɛgɛ tɛ yen, n y'a ŋaniya, ne tun b'a fɛ ka nin jɛgɛ de d'i ma, hali ni kɔngɔ b'i la, parce que an bɛ se ka jeni, an b'a dun. Mais i jɔ, n bɛna woro dɔɔnin tigɛ, n b'a d'a ma. A ye woro dɔɔnin tigɛ k'a di dɔgɔnɔkɛ ma, o y'a jeni, ko k'a dɔɔnin d'a ma k'a dun. A kɔni ji min ka ban. Min kɛ, dɔgɔnɔkɛ ye sogo in dun. Sɔɔni kɛ dɔrɔn, woro fununa. Woro fununa. Ko woro fununa, k'ale bɛna fɛ ka taa joli min bɛ ka bɔ, k'a b'o joli in sanango. Bosokɛ de binna ji in kɔnɔ, a ma bɔ bilen. Bon a bɛ k'a lajɛ, a ɲɛ tɛ ji, a y'i donna kɔnɔ ji in kɔnɔ, a ma ye. Dɔgɔnɔkɛ y'a yaala k'a lajɛ, a ma su ye, a ji in ka don, a ma ye bilen. Bon a y'a kɔnɔ ka bada la, ka kɔnɔ, ka kɔnɔ, ka kɔnɔ, ka kɔnɔ. Bon sɔmɔnɔ kɔrɔ, ani boso kɔrɔ, a y'i sigi k'a lajɛ, bosokɛ ma bɔ bilen. A y'i a taara lakale a somɔgɔw ɲɛna ko nin de kɛra nin cogo la. Ale hinɛtɔ de ka ale sara ale ka hinɛ kama. I kulo b'a la? N kulo bɛ na kosɛbɛ. K'ale ye mɔgɔ dɔ hinɛ, an balimakɛ dɔ hinɛ, mais hinɛtɔ de ale kɔni, ale k'a ye ale hinɛ, mais ale taara ni ale ka hinɛ de kama ji kɔnɔ. Ko mun don? Ko a y'a boso. A y'a boso jumɛn? K'a y'a boso. Ko jumɛn de? Bon a y'a boso, boso, k'a y'a boso. A y'a boso, a ye woro boso, a y'a di, a y'o dun. Mais a t'a fɛ ka o yɔrɔ fɔ la ko boso don, a y'a boso dɔrɔn, a binna. A ma su ye. Bon dɔgɔnɔ ka, dɔgɔnɔ, boso ka su, ko dɔgɔnɔw tɛ taa su, su, a bɛ taa su kɛ kɛnɛ la dɛ, mais su donyɔrɔ la, ko boso de ta. Awɔ. O ye kelen. Ɔ bon boso ka su, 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 su kɛyɔrɔ la, kasange donyɔrɔ la, bɛɛ dɔgɔnɔ de ta. Dɔgɔnɔ fana ka kasange yɔrɔ la, boso fana de ta. Parce que o ma su yɛrɛ ye, parce que ale binna, a ma su ye, a taara ka to yen. A man ka kɛ bilen. Ko in daminɛna nin cogo de la. Awɔ. Sisan olu ko boso sɔmɔnɔ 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 ni sɔmɔnɔ mɛn minnu sigira bosoliw kɛrɛfɛ olu ye sɔmɔnɔw ye. O don. Wa ni mɛnna sigi fɛ olu ye sɔmɔnɔw ye. Bon boso yɛrɛ la an ka lawale kɔnɔ dɔgɔnɔ ni boso ka furuli parce que a ye woro fɛn fɛn min ye woro dun olu tɛ furu kɛ ɲɔgɔn ye. Olu tɛ kanu kɛ ɲɔgɔn ye. U tɛ joli bɔ ɲɔgɔn na. Olu tɛ joli bɔ ɲɔgɔn na. U tɛ ɲɔgɔn faga. Ɲɔgɔn faga danna o don de. N ye nin faamu kosɛbɛ. Bon ɲɔgɔn parce que ɲɔgɔn na fana gosili danna o ɲɔgɔn bugɔ fana. U tɛ ɲɔgɔn bugɔ, u tɛ ɲɔgɔn lagosi. Est-ce que i y'a faamuya? N ye nin faamu kosɛbɛ. Bon sisan bosow kɔrɔ parce que olu b'a miiri ko kɔngɔ b'u la ka taa nin karisa nin di nin di la. Parce que an ka maakɔrɔw ye mande kɔnɔ minnu y'a fɔ an ɲɛna nin de kɛra nin yɔrɔnin de la fo ka diɲɛ bɛ wuli ko boso ni dɔgɔnɔ de furu. U tɛ furu. Fo ni a botɔ la ban. N ye nin faamu kosɛbɛ. N karamɔgɔ n ye nin faamu kosɛbɛ. Furu tɛ kɛ, furu ma kɛ wa furu tɛna kɛ. U tɛ ɲɔgɔn bugɔ, u tɛ joli bɔ ɲɔgɔn na. I y'a fɔ cogo min na hali ni banni fana kɛra dɔgɔnɔ tɛ taa bozo ka kasɛgɛyɔrɔ la, bozo fana tɛ taa dɔgɔnɔ ka kasɛgɛyɔrɔ la. U yɔrɔ o kɔni o tɛ kɔrɔbɔ. O tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Kɔrɔbɔ cogo t'o la. Ayi, o silamɛya kɔni tɛ. Silamɛya ma na ka sa an yɛrɛ ye minnu ye hali dɔgɔnɔw minnu bɛ Inde, minnu bɛ Ukraine, minnu bɛ Allemagne. Ne ye Allemagne kɛ, ne ye Sini kɛ, ne ye parce que ne kɔni ye min ye jamana caman 14 pays n y'o y'a la. Allah kibaru. Mais parce que hali boso minnu bɛ yen minnu bɛ boso baara kɛ ɔ olu tɛ o tɛ baasi ye. I bɛ boso baara kɛ i bɛ se ka dɔgɔnɔ furu o tɛ baasi ye. Mais ni boso minnu ka siya minnu nana nin yɔrɔ in na nin sira in fɛ, olu tɛ ɲɔgɔn furu bilen. N ye nin faamu kosɛbɛ. Yɔrɔ sisan o la o b'a yɛrɛ k'a fɔ aa maaw ye nin faamu kosɛbɛ parce que maa caman a kun kɛn bɛ kunnasiri ye maa caman na ka dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔ ni bozo u ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di, sinankunya nana cogo di, u tɛ ɲɔgɔn furu walima u bɛ ɲɔgɔn furu. Nin ko nin ye o jɛlen ye. Aa n karamɔgɔ bɛ min f'u ye nin ko in a tɛ tɛmɛ nin kan. Yɔrɔ bi n'a ka biya komi déjà i y'a fɔ k'a fɔ ko o tɛ ɲɔgɔn furu n'o ne tun ye ɲininka yɔrɔ dan dɔw bɛ yen bozo ni dɔgɔnɔw cɛ hali bi nin bɛɛ kɔfɛ bozo tɛ tɛmɛ min kan wa dɔgɔnɔ tɛ tɛmɛ min kan. Yɔrɔ dan dɔw b'a ni ɲɔgɔn cɛ wa? Dan dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kulonkɛ fana b'a dan ma. Ani sinankunya nɛni sugu dɔ bɛ yen. Bon n'a ye ɲɔgɔn nɛni n'i y'a ye bereta bɛ bɔ nɛni min na a man ka kɛ. Bon fɛn dɔ bɛ yen aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mobili sanfɛ ko accident y'aw sɔrɔ o ye Ala ka latigɛ ye. Ɔ o bɛ se ka kɛ. Bon k'a sɔrɔ mais ne b'a kalama n'i ye karisa nɛni walima n y'a dɔgɔya nɛni jugu dɔ bɛ yen i nɛni min bɛ k'ale tɔɔrɔ n'i y'o kɛ a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ. Min y'a kɛ a bɛ yɛlɛ o kan. Ok sisan n karamɔgɔ ɲinan san jamana ɲɛmaaw y'a ta ka kɛ seko ni dɔnko ye. Yɔrɔ e yɛrɛ fɛ an sinsinnen an ka nin taabolo ninnu kan jɔyɔrɔba bɛ se ka ye a la bɛn ni basigi sabatili la an ka jamana kɔnɔ wa? Jamana kɔnɔ. Awɔ. O ye baasi bɔta kɔrɔ kosɛbɛ alhamdulilayi o yɔrɔ kɔni a diyara n ye mais a ɲininkali yɛrɛ a ka di n ye kojugu. Awɔ. Bon sɔrɔdasiw an ka tentigiw ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani an ka alimamiw ani an ka maabaw i n'a fɔ Serifu Madani Hayidara ɲɔgɔn na Ɲɔrɔnbu ye Subi Bilali olu ye maa sugandilen don olu ye maabaw ye. Asimi Goyita a fana ye maaba dɔ ye. Bon ale ye jamana in kɛ a n'a cɛdenw vraiment ɲinan san kɔnɔ kɛlɛ daminɛnen sisan cɛ vraiment sɔrɔdasiw bɛ jɔyɔrɔ min na an kan ka dugawu kɛ sɔrɔdasiw ye. O don an bɛ dugawu la. Aw ka dugawu kɛ. Sɔrɔdasiw Mali sigira Mali kɔni an bɛ se k'a fɔ Mali kuma don. I bɛ yɔrɔ in banban kosɛbɛ. Ɔ Mali kuma don. Asimi Goyita vraiment ale bɛ ne kɔni dɔrɔmɛ kelen karamɔgɔ n kanuba belebeleba don. Bila kuma tɛ. Sɔrɔdasiw tentigiw kanuba beleba. Ɲinan ta vraiment a kɛlɛ tun bɛ gannen de kun don. Mais minɛn caman sɔrɔlen ne bolo Kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔ, an ka dɔ fara dugawu kan, an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan, population bɛɛ ka wuli. Ho ninnu, téléphone ni ja wuli ninnu, olu tɛ ko dilan. Mais an ka dugawu kɛ u ye. Bɛɛ bɛ se ka min dɛmɛ jamana kɔ kan, bɛɛ bɛ se ka, i bɛ se ka min kɛ sisan, Gawo, Tombouctou, Ɲafunke, Gundam, Kayi, i bɛ se ka min kɛ i ka jɔyɔrɔ la, i ka Ok. Ɔ, mais an ka seko ni dɔnko don, i n'a fɔ sinankunya ninnu, i n'a fɔ n ye ɲininkali kɛ cogo min na. Sinankunya bɛ ɲini ka tunun. Ɔ, yɔrɔ an bɛ, n'an seginna a ma, jɔyɔrɔ bɛ se ka ye a la bɛn ni basigi sabati la. Bon, i n'a fɔ ne b'a ma fili kuma dɔ la, aw ni ɲɔgɔnna ninnu na, aw de bɛ sinankunya wara ka taa. Ni aw saliyara, denmisɛnnin ninnu bi, mɔgɔw bɛ ko in kɛ tubabu ko ye. Mali ko in na, parce que ninnu bɛɛ bonda bɛ datugu. O don. Mais aw na ɲɔgɔnna na sisan, nin tɛ, nin ye baara ɲuman de ye. E mana ɲininkali kɛ sisan. O don. Bon, sisan ni e ni i saliyara, nin tɛ ko sɛbɛ ye. O don. Wa nin tɛ, nin tɛ fɛn di mɔgɔ ma. Nin tɛ an arranger. N'i y'o datugu, ɛ, Mali tɛ datugu wa? A bɛ datugu. An b'an ka danbe, an b'a tunu wa? An tununa. Ɔ bon, sisan ninnu ye kobaw de ye. O don. Ko belebeleba de don. Mais a kana tunu bilen, an ka danbe ye sinankunya, an ka tabiya, an ka kokɔrɔw, a kana tunu bilen. Parce que n'aw wulila, a tɛ tunu. O don. Mais n'a ma wuli, a tuntɔ. O la, kuma kuncɛ kɔrɔfɔ la, e bɛ wele kan kɛrɛnkɛrɛn jumɛn lase an sifinnakaw ma, an ka segin maakɔrɔw kɛrɛfɛ? Maakɔrɔba don, a bɛ maa nafa. Maa nafa. Ne bɛ maa bɔ, maa bɔ, maa ma bɔ maa la. Ne bɛ maa minnu fo Mali kɔnɔ, Siribila la. Seri Madani Hayidara, a nana, a ye silamɛya bara ci. A fa nɛnina, a ba nɛnina. Ne bɛ se k'a fɔ a ye, maa caman b'a bolo, a ka maa caman b'a bolo, adamaden caman b'a bolo, maa t'a bolo. Maa min b'a bolo, a ka dɔgɔ. N ye nin faamu. Seri Madani Hayidara. Question don. O don. Mais Asimi, n b'a fɛ, n b'a fɛ. Asimi ka maa caman b'a Asimi bolo. Mais Asimi fɛ mɔgɔw, a ka dɔgɔ. O fana ye kuma ye. Parce que o ye kuma fila ye. O don. Bon, sisan Siribilakaw, aw min bɛ baarakɛla, parce que diɲɛ bɛ kulobaw la. O don. Mais aw min bɛ cɛsirilen don, aw nalen kɔfɛ, mɔgɔw, parce que Siribila, fɛn feerekɛla, a bɔra kalama. O don. Jamana mɔgɔw, a bɔra kalama. O don. Bamanankan bɛ ka fɔ. O don. Bamanankan na, journal bɛ ka fɔ bamanankan na. O don. Mɔgɔ caman bɛ yen, an tɛ français mɛn. O don. Mɔgɔ caman bɛ yen, an tɛ arabukan mɛn. Mɔgɔ caman bɛ yen, an tɛ sinakan mɛn. Mais Siribila nalen, a bɛ ka fɔ bamanankan na, an ka kan na, seko ni dɔnko, a bɛ ka fɔ. Vraiment, o kɔni, o ye ko ɲuman dɔ ye. Ok. N karamɔgɔ, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Waati na b'i jɔ, baaraw fana ka ca. O la, an bɛ e fo tugu ko kura k'a fɔ bi ko nin diyara n ye kosɛbɛ. Aw sɔrɔli ma nɔgɔ, baaraw ka ca. Ɔ, yɔrɔ ni kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ b'e bolo, i b'o tugu nin na, an ka jɛmukan bila yan. D'accord. Sisan kɔrɔ wɛrɛ tɛ n bolo, ne ni n ka jɛ baarakɛlaw ani min ye bɛnkɛ yɛfɛse, ani o ye ne burankɛ dɔ ye. Bon, ni ye n terikɛ ye, ni aw kanuba, ni nin kɔni e b'o dɔn. E m'o dɔn. Ni o ye n kanuba dɔ ye, Siribila kanuba dɔ don. O don. Wa i yɛrɛ bɛ Siribila kanuba ye. Fɛn wɛrɛ tɛ n bolo ni Adama Jara ani Jire. Bon, ale ni ye Jaralakaw ye, ale kɔni kɔrɔ a bɛ yan. Bon, Jiri tɔgɔ la Hamidu. Bon, ale ka Hamidi denkɛ don. Bon, a balimakɛ don. Bon, an b'a fo. Ni sinankun de ye. Foyi tɛ n bolo. Mais vraiment, ɲininkali diyara n ye. Bon, a ɲɔgɔnna, nin y'a daminɛtɔ de ye. O don, nin y'a daminɛtɔ ye dɛ. Mais Mali sigira, Mali mɔgɔ bɛ ko caman na, n'aw bɛ ɲininkali kɛ, ne bɛ min dɔn t'a ye, n b'o fɔ. Walahi, an bɛ s'i ma. Bon, ne yɛrɛ bɛ taama kɛ, n'Ala sɔnna a ma, an bɛ kuma. Baasi t'a la. N'Ala ma baasi wɛrɛ k'a la. A diyara n ye. Ne kɔni sigilen don, nin ye san 39. Ni sigilen bɛ dugu kɔrɔ. Ala kibaru. Bɛɛ b'a kalama dɔrɔn karamɔgɔ, e y'a mɛn. N y'a mɛn. N ye nin bɛɛ ka bi tɛ. Wa an kun bɛ ye fɔlɔ dɛ. E mɛ ye fɔlɔ. Anw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ. N t'a siɲɛ fɔlɔ ka ɲɔgɔn ye wa? Ah, mais parce que sisan ne kɔni bɛ yan, ne tun b'i lamɛn waati bɛɛ. N'aw sigira cogo la, i bɛ émission ban sɔgɔma. Ni 10 heures kɔni tɛmɛna. O don. Ne sigilen don ka k'a su. O don. Don o don, n bɛ Siribila dɔrɔn de lamɛn. Ala kibaru. Ne ka télé bɛɛ Siribila don. N karamɔgɔ b'i fo. An b'i fo. Wa an bɛ Seri Madani Hayidara fo. A diyara ye. Ko Hayidara ka ko ka janto ko dɔgɔnɔkɛ in na, Dɔrɔ kɔrɔ yan, ani ka kalandenw. I b'a fɔ a ye ko télé in, k'u ka dɔ fara a kan. A tulo b'i la o. A ko ko Seri Marani Hayidara k'u ka télé in dɔ fara a kan. Jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ. A ko Ala ka si d'a ma dɛ. Amina yarabi. Ko a n'a ka denbaya. Awɔ. Ko n'a denw. Amina. A Tijani. Amina. Ko Tijani ye n terikɛ de. Ala A b'a dɔn Goda. Ala kibaru. Badara Ali. Awɔ. I b'a dɔn ko n terikɛ de. Awɔ. Ko Iba. Awɔ. Awɔ Haruna. A b'a dɔn ne bɛ to ka taa yen nɔ mais olu tɛ se ka taa komi ne bɛ lahala min na. Olu u bɛ don t'a dɔn. Jama ka ca. Mais i b'a f'u ye ko ka dɔ fara télé in kan. N y'a faamuya. Ko n'a se b'a ye ko télé in ka kɛ télé 4 tuguni. O don a bɛ kɛ 4 ye. A bɛ kɛ 4 ye. Ɔ parce que aw fana ka dɛmɛ dɛ. O don an b'a dɛmɛ. Morobugu parce que a ka dɛmɛ dɛ. An b'a dɛmɛ. Madame belebele Batiranden don ɲuman na aw ma ye wa. An y'a ye. A ye baara min kɛ e m'a ye. An bɛ taa télé. An tun bɛ kɛ cɛncɛn doni ne de tun bɛ ka tile ta. Ala kibaru. A tɛ biri ne kɔ. An bɛ taa. Dimanche a tɛ biri ne kɔ. A tɛ biri kɔ. Non non. An bɛ taa télé kelen bila don ɲuman na. A t'a bila. N karamɔgɔ. D'accord. O la an b'i fo. Merci. An b'i fo. D'accord, a malien bɛɛ kulo b'an na. Ni kɔni malien bɛɛ ka a cɛsiri. Ni Seribila kumakan ye. O don. Seribila kɔni an bɛ nin fo ka waleɲuman dɔn. Waati na b'i jɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bi anw ni Amadu Jigiba ani ale de tun bɛ ɲɔgɔn na bi min fɔra n y'a jigin k'a fɔ somɔgɔ sama sɔrɔla a la an bɛ dugawu de kɛ a ka don tulo kalandi kɔnɔ jango ka se ka maaw nafa o la k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmada Seriba TV jɛkanso fɛ nin waati in na nin bɛ dansigi bi an danbe jɛmukan na nka ni ma baasi kɛ anw ni dɔgɔnɔkɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kokura Ala k'o jira an na.